Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye couture broderie ni stylisme modélisme ale san sabani kalo woro kalan o formation tellement fana ban fay o ye san kelen ni kalo woro ye maquillage musoro siri coiffure o fana kalan centre marginal kono o ye san fladi ani kalo woro o fana formation tellement be san kelen ani kalo woro tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan be centre marginal kono no bana amina i former façon business là donc o kalo woro à ce moment il ka diplôme sur il ka baraka jen fambe o ko fa internat be centre marginal là il se ki dem black na marginal kono shiron dumini abo bela jeli so nga ka baraka centre marginal fleur ni falaje ija strafara la centre marginal be sekou medine centre marginal be bako jikoroni centre marginal be kurofina strafara gitronda ni mogo be renseignement wala la e se ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04 biye tenay avril kalo kle muga ani shege samba flane muga ani duro aw munu sogone me akwa jabaran sula hame awla don yakuni akwa kuna funu wakati sile bakuruba kuna fonuna commune 1 mauye wolole madaka mike kanyesi anga jamana nyama anu ka meri mauma andabina dola foka takase anga jamana nyama unu demme bagaw ka wulika jo konnala uye yoroba minjo quartier mali do toroso konnala yasa ka bana bagato demme chugamna andabina do oni a nyogona chamana ko kan kuna fono olobena lasi awma aw bismillah. Sibiridu avril kalo kile mugan woro samba flane mugan duru sigida folola uka yoro mimbe ni obe wole ko mulubalni o yoro sigi bagaw ni olu farala nyonka ka keje kuliye olu ye barola sigi ke sibiridu ka wole bla uka meruma ka uka damakasi seben ka o ke o yoro ni oye ko ni samia sira kaba oye olu ni hera farale sabula jibe chienindo ukuna uye ajira komunye uka jite mesira uye mau keleme kata usigi uyoro la yasa ka jibale kata hukum konna la uya nyini uka meri ufe kuku deme yasa o mo ko folo mbese ka wuli ka bo uka jite mesira la chuka mina ulu yere ni samia dona ubese ka ke le ubese ka samia ke here ni baden konna la chuka mina o hukum konna la America noroblami tume akeneka ni oye Timothy Dakoye ale folika na se ko sebe ni manu no maukani hakili nyuma yaina wa aya jira fana ko meri bena se ko ni adamayira bela jeneke yasa samia ka ke herani baden konna la jika na tianin do ukuna ko mamunu nuru siginembe jita mesirawla walma mamunu kenembe kataka usigi jida kerefela ni oye anka bada kerefela oye kubena fere nyini o ma ko fale nunu bela jenena ni mauka lafiya kama anga jamana nyama nu deme baga jekulu ka wuli ka jo konna la uye yoroba do jo quartier mali do torosula ya sa mamunu be no ni besira baka kasara soro walima ni tension era be mamunu bi ni u faru be sa ni umagobe demela ya sa u faruka wuli ka baraka kokura uyo o yoroba jo ni obe wule nazara kana ko centre d'excellence en sciences des orthèses et prothèses akoro mukardi kera jumado avril kalo kle muganduru samba flane muga anenduru anga kenya ministre colonel Assa Bajalo Touré fe ani a baraka nyoko ni o sanfe kalanso ministre so burema kansai utume kene ka yasa kane nisondia ka ojira chugamina ajira la ko nafulo kasabi mi odona ni bara ni dafe obeta ijo sefa wari million keme ani biworo nyogona la wa yira la ko ni yoroba mi jolen flene fana mamunu be no obeka ni bara in kalanke abena ke sababu ye ka udeme ukaseka bara dige ke ayoro la yasa malideun bela jenebe se ka lafiya soro chukamina ni anye degun soro han farkulu ta fanfela la o kofe yasa ka ako kunche kana mau oli e baraka minandi ni
dɔgɔtɔrɔso maaw ma yaasa u bɛ se ka baara kɛ ni a ye cogoya min na. Baarakɛminɛn min ni kana maaw ye a di u ma o nafolo kasabi bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 30 ɲɔgɔnna la. An ka seko ni dɔnko États généraux ye fara ɲɔgɔn ka kɛ yaasa ka sɛbɛnfura ko o bila sen kan cogoya min na seko ni dɔnko yɛrɛ ka ɲɛtaga kama. An ka seko ni dɔnko minisiri Mahamudu Dafe ale ye sɛbɛnfura in di an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ma jumadon avril kalo tile 25 san 2025. U kumara fɛn caman kan wa min ye Mahamudu Dafe ye a ye folikan lase ni États généraux ma olu minnu ye fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ka se ka nin baara ɲuman kɛ cogoya min na k'a bɛ u bɛɛ lajɛlen fo wa u y'a jira fana ko nin hakilina in kun tɛ dɔwɛrɛ sabula min ye an ka jamanakuntigi yɛrɛ général d'armée Asimi Goïta ale y'a jira ko san 2025 o ye seko ni dɔnko yiriwali san de ye Mali kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔ min y'an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ye a y'a jira ko sɛbɛnfura min dilen filɛ nin ye a ma a bɛna a kalan ka ɲɛ wa laɲini minnu kɛlen bɛ a kɔnɔna la ka se ka olu don ba la cogoya min na a jirala ko a laɲini kɔnɔna la u kumana fɛn belebeleba dɔ kan ni o ye min ye an ka seko ni dɔnko minisiriso o budget ni o ye nafolo kasabi min bɛ ta ka di seko ni dɔnko la ɲɛmayaso ma ko o budget kana 1% na ni o ye 100 sara la ko o ka kɛ kelen ye. U ka sɛbɛnfura in kɔnɔna la u ka laɲini belebele dɔ ye ko min ye seko ni dɔnko ɲɛmayaso ye o budget ni o ye nafolo kasabi min bɛ ta ka di seko ni dɔnko ɲɛmayaso ma yaasa u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni u ka baaraw ye cogoya min na ko 100 sara la u kana kelen na yaasa baaraw bɛ se ka bila sen kan cogoya min na Mali seko ni dɔnko bɛ se ka layakubaya ka taa ɲɛfɛ cogoya min na. Cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ an ka wagati yɛlɛmaw kofɔli ma ni o ye météo maaw ye u ko k'u b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko k'a daminɛ avril kalo tile 28 na ka taa bila mai kalo tile 4 na san 2025 ko jamana in yɔrɔ caman na san bɛna na caya kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ kɔnɔna la Sikaso Buguni Joyila Kita Kulikoro Kucala Segu ani San ko san caman bɛna na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o hukumu kɔnɔ ko b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la an ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa ji kana na tiɲɛni don an kunna an bɛ se ka kisi cogoya min na ji ka kɔlɔlɔw ma. Professeur Burulayi Masawule Samake ni ale minɛna ka datugu marisi kalo tile 24 san 2025 ka sababuya kɛ ko a ye madame Aminata Adam Jalo ka terrain minɛ a la o min ye gendarmerie dɔ colonel masurunya mɔgɔ ye a ka kiriw kɛra alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 24 san 2025 kuma cayara kosɛbɛ a ka lafasali kɛbagaw ani an ka kiri tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa ni wagati in na a yɛrɛ bɛ liberté provisoire la sabula a minɛlen kɔfɛ min ye a baarakɛɲɔgɔnw ye olu ye baara bila sɛbɛn kɛ nka a jirala ko min ye a ka kiri jaabi ye o bɛna bɔ mai kalo tile 15 nata san 2025. Cakɛda minnu ka baara bɛnnen bɛ taxiko baara ma n'u kɛlen bɛ ka bɔlɔlɔ siraw bila yaasa maaw ka se ka wele n'u bɛ taa yɔrɔ min na u ka taa o bila o yɔrɔ la min ye an ka mairie du district délégation ni o ɲɛmaa ye Bala Tarawele ye u ye sariya kura bɔ avril kalo tile 22 san 2025 ka ɲɛsin o cakɛda ninnu ma ni o ye ko baara kan ka kɛ sariya kɔnɔna la o cakɛda minnu bɛ yen nɔ ni u tɛ sariya kɔnɔ welewelemada kɛlen don u ye ka ɲɛsin ka bɔ an ka délégation spéciale maaw yɔrɔ k'u ka fɛɛrɛw kɛ ka u yɛrɛ bila sariya kɔnɔna la cogoya min na sabula ko hali ni ma ɲɛ i bɛ bolimafɛn ko baara kɛ jamana kɔnɔna la ko k'a sɔrɔ i bɛ sariya kɔnɔna la min ye Bala Tarawele ni a baarakɛɲɔgɔnw ye a y'a jira ko maa minnu bɛ ka nin baara in kɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka se ka u yɛrɛ bila sariya kɔnɔna la ka sɛbɛnfuraw ɲini u yɛrɛ la ko nɔn tɛ ɲangini min ni o kan ka da u kan k'o bɛna ta ka ɲɛsin u ma. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Faransikaw fɛ yen jumadon avril kalo tile 25 san 2025 Abubakar ni ale ye Mali sifinnaka ye min sigiyɔrɔ kun bɛnnen bɛ Mali ma
a jirala ko ale fagara Faransi jamanaden dɔ fɛ k'a sɔrɔ a bɛ ka u ka misiri kɔnɔna ka u furan ka o lajɛya yanni seli wagati cɛ. Wa a jirala ko maa min yɛrɛ ye a faga ko tɛgɛ kɔni ma se ka kɛ o cɛ in na, nka cɛ in kɛtɔ k'a faga a ye a jaw ta, wa k'a y'a jira fana ko ale bɛ silamɛya juguya la. Wa ko maa o maa de bɛ n'i bɛ Faransi dugukolo kan ko n'i bɛ silamɛya sankɔrɔta ko i k'a bila i kunna ko ale kɔni bɛna i yɔrɔ ɲini ka i faga. Ni wagati in na min ye u ka finitigilakaw ye u kɛlen bɛ ka ɲininiw bila sen kan yaasa maa min kɛra nin waleya cɛjugu kɛbaga ye ka se ka tɛgɛ kɛ ala cogoya min na. N'an bɔra ye an bɛ taa Yemɛnikaw fɛ Hutiw ye a jira ko ka kɛɲɛ ni Ameriki finitigilakaw ka mugujugu dɔ filili ye u ka soba dɔ kan, soba min bɛ Sahadakaw fɛ yen nɔ ni min ye farafinna tungarankew ye olu caman tun b'a kɔnɔ, ko o mugujugu filili ni soba nin ka kɛra sababu ye ka maa 35 ka olu de bɔnɛ u ni na. Wa ni wagati in yɛrɛ la fana ɲininiw bɛ sen na yaasa maa 30 wɛrɛ ko olu ɲɛmatunnen don ka se ka olu yɔrɔ dɔn cogoya min na. Min ye Huti maaw ye olu ye a jira ko min ye Ameriki finitigilakaw ye ko u ye maa caman de faga Yemɛni kɔnɔna la, sabula ko min ye Donald Trump ye o ye a bila a ka bɔlɔlɔsiraw kan marisi kalo tile 15 san 2025 ko ale yɛrɛ de ye yamaruya di u ka finitigilakaw ma k'u ka fagali kɛ Yemɛnikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Hutiw cɛma. O hukumu kɔnɔna la Hutiw ye a jira ko k'a daminɛ marisi kalo tile 15 la san 2025 ko n'i ye Ameriki finitigilakaw ka frapu lajɛ ko u ye frapu hakɛya min kɛ u bɛ taa frapu 1000 ɲɔgɔnna la, ko a kɛra sababu ye ka maa 417 ka olu de bɔnɛ u ni na, wa min ye maa 836 olu de joginna kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna la Yemɛnikaw kɛlen bɛ ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin diɲɛma ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na ka lakana fana ka o sɔrɔ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina, an b'an ka dibi labarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la, Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma, ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.